Foli ani tanuni an m'a di an lamɛnnikɛkulu bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye maa minnu sɔgɔlen don Jani.ml FM kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ an fa n'an baw fo olu minnu kɛra an ka diɲɛnabɔ sababu ye ayiwa an bɛ Jani plateau kan bi an ka émission mandi n'an ko musoya gindo o tɛ dɔwɛrɛ ye an b'an da don a kɔnɔkow la an bɛ walawalali kɛ maaw ye u bɛ faamuya sɔrɔ min na bi an bɛna kuma an ka divorce de kan n'o o ye furusa ye an ka bamanankan na furusa yɛrɛ ye jumɛn ye furusa bɛna ni kɔlɔlɔ jumɛn ye furusa bɛna ni dekun jumɛn ye famille kɔnɔna na fo ka na se denmisɛnninw ma ka na se cɛ ma ka na se musow ma ayiwa bi Nafisatu Jara ale bɛ n bolo kɔrɔ yan nɔ ka se Ibrahima Dunbiya ale fana bi yan nɔ ayiwa n ka foli bɛ olu fana ye dantɛ foli min na n bɛ Keba Jalo fo ale de y'an ka technicien waraba ye n ka foli bɛ ale yɛrɛ fana ye Ibrahima ani sɔgɔma baasi tɛ yen baasi tɛ an yɛrɛ la an bɛ yan an bɛ Ala tanu Nafisatu Jara baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen ala c'est bien o diyara n ye ayiwa bi ye juma ye Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman yira alisilamɛden bɛɛ lajɛlen na Ala ka haminako bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Ala ye seli ɲuman tɛmɛ an bɛ Ala deli Ala ka badabada dali nɔgɔya alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ye Ala ka an yɛrɛ fana ɲa ka an ta don makɔnɔ an bɛ ka mun ɲini Ala fɛ Ala ko o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye an bɛna ko dogolen bɛ mɔgɔ minnu na Ala k'a bɛɛ nɔgɔya muso tɛ mɔgɔ minnu bolo ayiwa Ibrahima Ala ka muso ɲuman dɔ don i garisɛgɛ la o tɛ yan Nafisatu ayiwa o tɛ tiɲɛ ye ayiwa bi k'an bɛna an da don an ka furusa kow de la an ka furusa kɔlɔlɔ yɛrɛ ye jumɛn ye n'an y'a ye k'a fɔ furu daminɛ i b'a sɔrɔ a ka di kojugu furu daminɛ furuɲɔgɔnw bɛ ɲɔgɔn faamuya u bɛ ko to ɲɔgɔn ta la mais furu bɛna se yɔrɔ dɔ ma a kuma bɛ caya a bɛ kɛ i n'a fɔ hali ni tun y'a dɔn nimisa bɛ na a kɔnɔna na c'est à dire que o fana ye a dama problème dɔ ye mais a kɔnɔkow ye min ye Ibrahima an b'an da don a la an bɛ a ɲɛfɔ maaw ye faamuyali bɛ sɔrɔ a la cogoya min na Ibrahima e yɛrɛ ka faamuyali la ani e ka jateminɛni na an bɛ wagati min kɔnɔna na bi an b'a ye k'a fɔ furu caman bɛ yen a bɛ ka siri furu min bɛ siri Ibrahima a ka ca kojugu o ye caya da ye mais min bɛ sa o kalo yɛrɛ kɔnɔna na i yɛrɛ ta de bɛ min ta i bɛ min bila ne ko e bɛ se k'i da don a la i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o kan furu caman bɛ bi a bɛ sigi nkalon de kan quoi nkalon kan a bɛ sigi nkalon kan i n'a fɔ cogo jumɛn bon maintenant n'i y'a ta ka jateminɛ bi an ka bi furusa genre i bɛ taa sɔrɔ cɛ min bɛ yen nɔ a bɛ taa yɛrɛ yira muso la k'ale bɛ waraba ye donc ni ko waraba maintenant a b'a yira maintenant juste wari b'ale kun ka sɔrɔ wari t'a kun donc a bɛ don ni muso ye wari intérêt kama d'accord intérêt kama bon ni muso donna ka sɔrɔ o tɛ yen nɔ généralement muso bɛ commencer ka sira falen parce que muso b'a yira maintenant ne fɛ ko mun don ja o tɛ tiɲɛ don ka sɔrɔ cɛ ye mun yira a la mais misaliya filanan bɛ na yɔrɔ jumɛn o bɛ bɔ muso yɛrɛ la cogo di parce que a ka bi musow ko k'olu tɛ sɛgɛn fɛ olu bɛ di de fɛ du u baw de kan u baw kan c'est à dire parce que u baw filɛ nin bi baw yɛrɛ tɛ fɛ denmusow ka sɛgɛn furu la ka sɔrɔ olu yɛrɛ sɛgɛnna furu bɛ taa ni sɛgɛn t'a la voilà a tɛ taa ni sɛgɛn tɛ o sariya yɛrɛ normalement furu tɛ taa ni sɛgɛn tɛ mais baw ɲinɛna o kɔ dɔɔni cogo di ani u yɛrɛ ye sɛgɛn min kɛ u ɲinɛna k'o yira denw na mais est ce que o y'a bɛɛ ye Ibrahima bon non o t'a bɛɛ ye dɛ parce que un fɔlɔ bi muso yɛrɛ filɛ nin Mayini terimuso caman bɛ yen nɔ u bɛ mɔgɔ caman ka furu sa dɛ terimuso parce que imagine toi e ni cɛ bɛ san kɛ ɲɔgɔn kan san kelen kɛ ɲɔgɔn kan Mayini i bɛ taa sɔrɔ e cɛ bɛ na 2 heures ou bien 3 heures ou bien 0 heures effectivement cɛ bɛ ka mun kɛ a man ɲi a man ka don 2 heures a man ka don 3 heures mais i bɛ taa sɔrɔ muso bɛ k'a supporter mais vu que terimuso sɔn bon i b'a kalama filɛ yɔrɔ min na bi Mayini muso bɛ se ka baro k'i fɛ ka sɔrɔ ka fɛn caman fɔ ka sɔrɔ a dusu cɛnnen don parce que ni muso ye baro daminɛ n balimamuso ka hakɛ to parce que a kana k'u kɔnɔ ko dɔgɔyalima don dɔgɔyalima tɛ muso da ka fɛgɛ o ye kelen muso ka baro tilancɛ fɛn bɛɛ kɔrɔfɔli b'a kɔnɔ o ye muso yɛrɛ kɛcogoya ye quoi donc muso dɔw bɛ yen nɔ muso caman yɛrɛ bɛ pli i b'a ye olu ka vie personnelle b'a fɔ u tɛ muso ɲɛna
bon te dɔwɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ plus danaya bɛ se ka na n'o ye tu vois u y'a fɔ terimuso ɲɛna ka sɔrɔ u b'a labɔ laɲini min kama o terimuso bɛ taa transformer k'u dusu bɔ n'a ye donc a bɛ kɛ sababu ye u b'o o kuma bisi u kunkolo kɔnɔ a bɛ to n'a mana caya i b'a ye a bɛ commencer ka fitinɛ cɛ kɔrɔ dɔɔni dɔɔni. Ayiwa Nafisatu i tulo bɛ an balimacɛ mankan na donc mani o bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka muso ni cɛ o kɔ don ɲɔgɔn na o ko écoutez Nafisatu e sɔnna Ibrahima ka nin yɔrɔ in ye ayiwa ni sani ka n da don kuma in na n bɛ bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na nin wagati in na k'an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma kosɛbɛ komi n balimakɛ yɛrɛ fo ka kiba fɔ Mayini ke yɛrɛ fo siga t'a la merci Mayini ko in a ka ca dɔ bɛ ɲala dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la o ye tiɲɛ ye furusa a ka ca bi i bɛ furu min siri bi ɲinan san kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ sata ni 100 do i bɛ taa sɔrɔ min bɛ sa a bɛ 80 bɔ Mayini o bɛɛ tɛ k'a fɔ ko muso ɲɛnamaya la diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ n'a ma ɲɛ i bɛ ka bɔ i ka so de i bɛ taa sigiyɔrɔ la furu la si baara Mayini o man ka daminɛ nkalon kan dɛ cɛ ni tɛ ka fɔ ko la cɛw mago bɛ muso caman ye yan réseau ni dɔw bɛ i fait tout pour ne pas que o muso ka b'u bolo f'u bɛ taga ka taga mɔgɔw ka so jɔlenw bannen ka t'o yira ko y'u ka so ye o bɛɛ pour que ka muso la nata n banque directeur o ye n tonton dɔ ye nin mobile in ye n ka fɛ e bɛ ko daminɛ ni mensonge ye ka tila ka taga n'o nana donna du kɔnɔ donc ni fɛn o fɛn daminɛra nkalon kan de base Mayini a mana taa se yɔrɔ o yɔrɔ tiɲɛ bɛna bange quoi c'est pas parce que ko an bɛɛ ye muso ye mais Mayini bɛ ko ta i b'a da i yɛrɛ la ka lajɛ n'i ye hadamaden dege fɛn min na a bɛ taa n'o de misali la denmisɛnnin bɔgɔkɛnɛ de don ne ye denmisɛnnin dege don o don a bɛ sɛ de don surafana salati firiti ni fɛnw e m'a deli ɲɔ fansi dunni na n'a nana furu n'a taara ɲɔ dunyɔrɔ lɛ du o kɔnɔ salati tɛ foyi tɛ jɔn de y'a tɔɲɔ a somɔgɔw kɛ muso i fɔ a ye n ye nin ye n tɛ nin ye ne yɛrɛ bɛ hali min conseiller hali sisan cɛw yɛrɛ ma n'a ma ɲuman furu ko kana n'a yira parce que muso filɛ nin muso nata muso bala ne yɛrɛ muso ye o bɛ hakɛ to caman bɛ nata muso nata ka bon i m'a ye donc de préférence n'i bɛ bɔ muso nɔfɛ i b'a fɔ k'i bɛna k'i sigiɲɔgɔn ye a yira même si n'i ye multimilliardaire de ye ka n'i ka faamaya i ka setigiya ka n'a yira muso la sinon n'i y'a yira la i ka furu base a sali a sababu dɔ bɛ bɔ o la quoi mais o t'a a bɛɛ ye Mayini parce que dɔw bɛ u bɛ furu fɛ mɔgɔw tɛ kelen ni cɛ ye nin bɛɛ k'i ye parce que kan k'a dɔn k'a fɔ hali n'a ye nin nkalon ni fɛn ninnu bɛɛ tigɛ n ye nin ye tan mobile bɛ n bolo yan fɛ so in bɛ n bolo hali n'a sɔrɔ a si tɛ tiɲɛ muso in fana kan k'i miiri n'i bɛ furu fɛ dɛ n'i bɛ furu fɛ a y'a nin bɛɛ kɛ e de kosɔn donc maintenant sisan n'i donna i nana ye vraiment nin ye nin sɔnbaliya k'a fɔ ko musow don u ka raison b'u bolo parce que ne y'u fila tɛ ko n'i nana i tɛ minɛn ko ne yɛrɛ dɔ ka k'a ye dɔw yɛrɛ delila ka ne wele k'a dɔ la a muso furula ka muso furu ka taga cɛ k'i kanto a muso ma k'a kana komi ale dɔgɔninw ka ca so kɔnɔ u ma furu donc ale ba ka fini nɔgɔ ko ka yɔrɔ min na muso cɛ bɛ bɔ muso nɔfɛ k'a yira comme quoi que nin million de bɛ n bolo ou bien nin so in de bɛ n bolo an y'a a cas caman de c'est à dire que n'i ko k'i b'i da don a la sisan nɔ i tɛ tila a fɔli la an bɛ ɲinɛ k'a la quoi i y'a ye mais c'est juste problème yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na an bɛ furusa in yɔrɔ de kan quoi furusa yɛrɛ de ye base ye quoi aw tɛ se ka tugu ɲɔgɔn kɔ k'a fɔ ko aw de bɛ fɛ k'a ka union kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛnɛmaya dɔ de lawale ni ɲɔgɔn ye mais o laban ka tila ka taa kɛ tribunal ko ye o laban ka taa kɛ saya ye parce que a ma fɔ tiɲɛ de kan daminɛ ma kɛ tiɲɛ de parce que ne taara don den kan denmisɛnnin bɛɛ bɛ tablette fɛ bi n'i taara sigilen sɔrɔ ka téléphone tablette d'a ma mais nin kɛ a tɛ fɛn o fɛn n'i y'a sago k'a ye e b'a dɔn a mago bɛ nin la nin de ka d'a ye n'i y'o kɛ hali n'a sɔrɔ a t'i fɛ a bɛ k'i fɛ a bɛ k'i fɛ parce que i bolo fɛn kama mais donc o fana ye nata yɔrɔ cɛw yɛrɛ de bɛ musow la nata pour que u ka sɔn la sinon cɛ dɔw yɛrɛ fana u bɛ taa muso dɔw nɔfɛ u b'a dɔn pɛrɛ ko musow tɛ sɔn la mais u bɛ taa n'o système de ye pour que ka u nata la wuli ko a bil'i kunna daminɛ bɛ fɛn bɛɛ la laban bɛ fɛn mais cɛ ninnu ta daminɛ bɛ kɛ de sisan olu b'a jira une fois que ne kɔni gagnera a donna an fɛ mais ni i ye minnu fɔ ka taa i y'o sɔrɔ a b'i ka so alors que o tɛ tiɲɛ tiɲɛ t'a la malo bɛ kɔfɛ Mayini n bɛna mun f'i ɲɛna est ce que muso tɛ a yɛrɛ ka côté de défend k'a yɛrɛ ka côté défend muso bɛ a yɛrɛ ka côté bɛ taa a ka faveur fɛ o de ka di a ni ne fɔ c'est comme ale ka faveur bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la o de ka di muso ye quoi parce que n bɛna o kun kelen d'i ma
ntara do karsa ka ko million mewu mobile be mbolo ni me mbolo n'est-ce pas acheter mbolo nye galon tege bon maintenant c'est ça ota ira nye galon tege muso ya bon muso flen ok aki ba ka furusa demande wi aga isa ka ne kele ko passer ne galon tege ay est-ce que a femme ote passer a joro ota ka chien ya mais imagine toi ne muso mera kamelen tege la na mera kamelen tege la ege chemu ya ye kamelen tege we muso mi ya mena kamelen tege la bon maintenant cɛ bɛ ka commencer ka sɔmi dɔɔni a la bon maintenant un jour cɛ sɔmina dɔ nana kuma fɔ cɛ ɲɛna ko bon maintenant k'i muso k'a bɛ kamalen tigɛ bon cɛ dalen to o tigi la kosɛbɛ bon maintenant mɔgɔ min ɲɛ ye muso y'a la bon maintenant sa n'o nana fɔ muso ɲɛna bon maintenant a karisa ne nana fɔ i cɛ ne ɲininka parce que a dalen bɛ ne la ko dɔ nana fɔ k'i bɛ kamalen tigɛ a ne y'a fɔ a ɲɛna ko tiɲɛ tɛ n'i tɛ kamalen foyi tigɛ k'i ka ɲi k'i tɛ bɔ kɛnɛma i tɛ foyi bon n'a muso lamɔgɔ n'a bɛ furu fɛ a bɛ content wa a tɛ content parce que a tigi y'a sauvé yɔrɔ o tɛ mais o muso ma galon tigɛ k'ale sauvé ya mais pourquoi pas ni cɛ ye galon tigɛ i ka million sɔrɔ fɛn sɔrɔ i bɛ tila tuguni k'e bɛ non mais non kelen tɛ e bɛ ka fɛn fila de confond ɲɔgɔn na u tɛ kelen avant d'arriver k'a fɔ ko muso tɛ kamalen tigɛ d'accord mais ne bɛ fɛ ka min de f'i ye de base i k'a faamu diɲɛlatigɛ ko o ko n'i y'a daminɛ ni tiɲɛ kɔnɔna ye a bɛ laban n'o tiɲɛ kelen quoi ne m'a fɔ ko muso tɛ kamalen tigɛ bɛɛ adamaden bɛɛ ni jogo do quoi n'i ye muso ta 100 sara la dɔw bɛ hali n'u bila dibara de kɔnɔ u bɛ bɔ ka taa kamalen tigɛ mais c'est rare k'a fɔ aussi i bɛ muso jɔ 100% k'a fɔ i bɛ muso bila i ni muso bɛ bɛn min kan depuis le base i ko i ye nin ne n ye nin cogo de c'est-à-dire a ka k'i fɛ ni na kanu na ka sɔrɔ a tɛ yen quoi o muso tɛ se k'i janfa n'i y'a ye e bɛ ka taa ni kamalen tigɛ yɔrɔ sɛbɛn ye si tu vois que muso b'i to furu kɔnɔna la ka oser ka bɔ k'a bɛ taa kamalen tigɛ a bɛ taa kamalen tigɛ mun de kɔsɔn e ye cɛ ye a bɛ taa min nɔfɛ k'a b'o kamalen fana tigɛ o fana ye cɛ donc a bɛ taa mun de ɲini kamalen tigɛ in na sisan c'est pour avoir quelque chose e y'a deli fɛn dɔ de la voilà e y'a degi fɛn dɔ de la kanu kɔnɔna na k'i b'o yɛlɛ donc de base a m'o ye sisan donc y a des gens n m'a fɔ a bɛɛ y'o ye dɛ mais a b'a essayer k'a bɛ bɔ a bɛ t'i profiter ka to o k'olu mais hali o yɛrɛ la o si tɛ se ka kɛ prétexte ye k'a fɔ muso k'i bɛ to furu kɔnɔna la ko ka taa kamalen tigɛ quoi mais an bɛ furusa kɔnɔna de la donc o de kosɔn n fana bɛ n profiter a hukumu kɔnɔna la parce que e y'a dege o la depuis de base depuis an ma don fɔlɔ n ye nin ye donc a mago bɛ minnu na e ye minnu fɔ a ye ko n ye nin ye n ye nin ye donc a nalen a m'olu sɔrɔ sisan e fana tɛ k'o d'a ma a bɛna kɛ cogo jumɛn de la sisan donc soit a bɛ ko kɛ min bɛna ni furusa sira ye a bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na donc a bɛ taa ɲɛɲini cogoya yɛrɛ la parce que e y'a dege o de la o d'accord e y'a dege o de la a bɛna ni furusa sira ye bon n'a ɲininka ko kun jumɛn na n'a ko a b'a cɛ a fɔ parce que ko cɛ ye galon de tigɛ parce que a donna ka ni nin ye k'a sɔrɔ o tɛ o tɛ galon ye mais e kan ka don ne ka sɔrɔ o tɛ ayi maro n b'o de fɔ i man ka tɛ ka don n'a ye effectivement o tɛ galon ye n b'a faamu mais galon man ɲi yɔrɔ o tɛ galon ye bon maintenant yɔrɔ galon kɔni galon ye galon de n'est-ce pas bon maintenant imagine toi i b'a fɔ ne ye mun fɔ maintenant dɔ kana ka se k'ale sutura galon kan mais e bɛ ka ɲina min fana kɔ ni n'o o cas ninnu tɛ kelen ye na mais n fana bɛ ka f'i ɲɛna dɛ e bɛ fɛ k'i ka ko côté yɔrɔnin datugu ti datugu quoi an b'o tiɲɛ fɔ an bɛ tila ka taa fan yɛrɛ fɛ quoi i m'a faamu donc galon bɛ kɛ ka ko sutura hali furu yɛrɛ ko dɔw la galon bɛ tigɛ pour que ka furu dilan ka furu dilan non o ye hɛrɛ non e bɛ ka taa non t'i confond côté o tɛ kelen hali ka kamalen tigɛ sisan hali kamalen tigɛ in côté la mɔgɔ y'a tigi sutura sisan nɔ wajibi de k'a sutura parce que mɔgɔ si tɛ fɛ furu ka sa ni e tɔgɔ ye quoi n t'a dɔn e bɛ k'a faamuya e tɛ ka sijɛ faamu ne fa an bɛ yan furusa in hukumu kɔnɔna la mais na min bɛna ni furusa in hukumu kɔnɔna ye cɛ de tɛna mun an ka Mali la ni furu ni fɛnw bɛɛ kɛ sisan n'i y'a ta 100% muso dɔw bɛ yen u bɛ taa cɛ ɲini ko ka furu mais a caman na min bɛnnen don cɛw de bɛna muso ma i ko ka di n ye n bɛ fɛ k'i furu donc a bɛna séduction daminɛ cɛ de bɛ séduction ni fɛn ninnu olu de b'a bɛɛ daminɛ kɛrɛmununw bɛ na natɔ wula fɛ namasanin ni fɛnw bɛ na jiniw mogani ni fɛnw bɛ na cɛw de e de b'a bɛɛ daminɛ donc de base n'i ye min ye k'a jari ye kɛ a sigi i k'a fɔ vraiment ne ye sɛnɛkɛla de ne ye tailleur de ne ye mécanicien de n ye nin de ye donc nin se tɛ n ye nin se tɛ n ye nin bɛ n ye nin ye quoi nkalon ka bɔ yen quoi c'est-à-dire e bɛ ka na ni muso ka kolankolon ye yɔrɔ min na k'a fɔ ko muso bɛ kolankolon kɛ mais ni dɔ y'a sutura k'o ka ɲi mais n'i e bɛ ka ɲinɛ min kɔ muso fana bɛ taa kolankolon kɛ wagati min na u bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ de bɛ ka muso bila a la k'a kɛ e ye nkalon min tigɛ dɛ o nkalon de b'a ye donc tigɛɲɔgɔnya nana déjà ka ban donc a ka considération t'i kan mais de base n'a donn'a kan a tɛna taa fɔ k'a bɛna taa voilà k'a bɛ taa manamana ko kɛ quoi ne ma fɔ ko muso ka ɲi dɛ muso ma ɲi mais
i be fɛn bɛɛ ta i b'a sanga ni yɛrɛ quoi min tɛ bɛn i ma dɔrɔn ka n'o kɛ i bunahadamaden na parce que ne taara ka taga hali dɔ ye e yɛrɛ espérer k'a fɔ non ni ye nin ye sini ni na n b'i bila n ka nin bureau la n b'i bila nin baara yɔrɔ in na ta n b'i ka nin baara ko in garanti ka n'a ye o tigi e b'o wele 24 heures a tɛ téléphone ta pisi yɛrɛ nana changer sisan ne n'o tigi e b'a jate cogo jumɛn tu passes à autre chose. Tu passes à autre chose. C'est le même cas chez les femmes. C'est ça. C'est pour ça que je veux dire diɲɛnatigɛ fɛn o fɛn n'a bɛ daminɛ furu yɛrɛ man ka daminɛ ni nkalon ye quoi. Parce que a nkalon hali n'i bɛ muso fɛ k'i ka sa a fɔ i ye min ye quoi. Karisa ne ye fantan de. A ka sɔrɔ ni muso a ka ca Ala fɛ ne ma fɔ k'a bɛɛ bɛ ten dɛ mais muso i bɛ muso min fɛ i ka sigi k'a fɔ a ye vraiment ne ye nin cogoya de ye. Muso ka sɔn i la o kan kan furu ka kɛ o kan kan. K'a fɔ ko muso kelen ko bɛ tɛ e janfa ne m'a fɔ ko furusa tigɛra a bɛ kɛ mais k'a kɛ i b'a fɔ nata ko ni fɛn yɔrɔ ne kɔni ma dala k'a fɔ ko a bɛ se ka ko yɔrɔ ye quoi mais ne kɔni bɛ jigin falakaw la yɔrɔ la cɛ kɔni n'a ma ɲɛ a bɛ na musow ma vraiment de base a y'a kɛ ni cɛ a ye fɛn bɛɛ daminɛ kana jigin cɛw la o yɔrɔ côté dɔ fɛ pour que m'o f'i ɲɛna cɛ dɔw bɛ yen nɔ bi muso n'a jari furu la i bɛ taa la kɔlɔsi sa ne y'a yira la maintenant n ye fantan ye cɛ b'a dɔn k'a fɔ pili i tɛ se ka kɛ ne fɛ k'an to tan cogo la mais cɛ dun fɛnɛ b'a dɔn hali ni kɛra muso fɛ n hakili tɛna sigi fo nin est ce que y'a faamu bon maintenant cɛ bɛ mun de kɛ parce que i bɛ fɛn o fɛn kɛ k'i kɛlɛmaɲɔgɔn tɔn da i b'o fɛn de kɛ k'i kɛlɛmaɲɔgɔn tɔn da est ce que y'a faamu bon cɛ bɛ obligé ka na ni stratégie min b'a jira a bɛ se ka sɔrɔ a la est ce que y'a faamu mais a ka kɛ ɲuman ye quoi nkalon in awɔ n bɛna bon maintenant o stratégie o bɛ se ka kɛ nkalon ye o bɛ se ka kɛ nkalon ye bon e dun b'a dɔn peut-être nkalon n'i nana ni stratégie in ye nkalon na nkalon in ko kɔlɔlɔ de b'a la d'accord kɔlɔlɔ de bɛ nkalon na parce que e mago bɛ muso la mais a kana kɛ nkalon ye Nafisatu nkalon min bɛ na ni tigɛɲɔgɔnya ye non mais ni nkalon yɛrɛ de man ɲi a la mais nkalon man ɲi a la an bɛ bi tile min na nkalon yɛrɛ de man ɲi a la an bɛ tile min na i n'a fɔ i bɛ k'a fɔ cogoya min na i n'a fɔ Ibrahima fana bɛ ka na ni côté min ye quoi c'est à dire que ni fɛn dɔ diyara i ye sisan surtout muso yɛrɛ fan fɛ e b'a dɔn n'i ma nin de fɔ n tɛ karima sina in sɔrɔ est ce que i bɛ k'a faamuya mais i b'a dɔn n'i donna a furu kɔnɔna ka di ne nin kun de est ce que tu vois donc o dɔw la i b'a ye muso yɛrɛ b'a ye n'i y'a ye karisa kɔni ye nin kɛ ne la donc furu kama de don et puis n diyaɲɛ de kama a ye nin kɛ donc i b'a ye a bɛ yafa i ma o kan parce que i ye hɔrɔnya dɔ kɛ o ye maɲini ni minnu bɛ furu fɛ muso minnu bɛ furu fɛ mais de base ni minnu bɛn'a la ka taa fɔ k'i ye nin ye i ye sanba ye olu ka taa don so kɔnɔ ka sɔrɔ wɛrɛ t'i bolo yen ni muso n'i taara bɛn ni muso Ala k'a kɛ i ka taa bɛn ni muso ye e ka t'i kɛ sanba ye a donna so kɔnɔ wɛrɛ tɛ e bolo yen muso dɔw bɛ yen n'olu tɛ furu fɛ olu ka bila ka jigin ka teli maɲini olu bɛ taa donc de préférence quoi sisan hali n'i bɛ fɛn fɛ par exemple mobili ka di bɛɛ ye o mais est ce que i bɛna taa sonyɛli kɛ pour que ka mobili sɔrɔ non i tɛ se k'o kɛ o hali ni fɛn ka di nin ye pour que hali n'i bɛ ɲini ka na sa de a fɛn kanu fɛ e dun b'a dɔn a se tɛ e ye i tɛna se k'a sɔrɔ n'i taara dala kuma la ka taa jɔ k'a fɔ ne mago bɛ nin mobili la a y'a diya Ala kama caman b'a d'i ma Ala kama la mais bɛɛ tɛ sɔn dɛ bon i bɛ tiɲɛ de fɔ e yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ i tɛna sɔrɔ f'i ka taa ni nkalon de bon nkalon dun fana bɔ bɛna tila ka ko nkalon kana kɔlɔlɔ b'a la muso yɛrɛ bɛna ni tigɛ muso bɛna tila ka tigɛ e yɛrɛ fana la donc de base quoi nkalon yɛrɛ de man ɲi a la quoi est ce que bi muso yɛrɛ bɛ cɛ fɛ furu kɔnɔ ayi furu yɛrɛ yanni k'o furu est ce que bi muso yɛrɛ bɛ furu fɛ ka fɔ o bɛɛ bɛ dépend la sinon furu bɛ ka kɛ hali sa furu bɛ ka kɛ hali sisan furu bɛ ka kɛ mais ne y'a fɔ cogo min na furu bɛ ka kɛ cogo min na a bɛ ka sa ten a bɛ ka sa ten bon parce que tiɲɛ de tɛ ka fɔ an filɛ yɔrɔ min na voilà cɛ tɛ se ka fɔ pour que cɛ tɛ se ka fɔ parce que o bɛɛ bɛ dépend musow de la furusa i b'a dɔn hali n'a bɛɛ ma non muso tɛ par exemple ni e ye muso dɔ ye sisan e bɛ fɛ ka taga muso in ma i bɛ fɛ k'a furu n'i bɔra yan bi sa e tatɔ sira la e ni dɔ ka ɲɔgɔn kunbɛn a diyara e ye sanni ka taa e bɛna t'i yɛrɛ fɔ cogo jumɛn e bɛna t'i kɛ premier ministre ya i bɛna t'i yɛrɛ kɛ école dɔ directeur ya mais muso yɛrɛ b'a ye Nafisatu i bɛ muso wele k'i sigi vraiment ne ye tɔgɔ ye a diyara ye i bɛ tiɲɛ de fɔ a ye i ye min ye kɛ mais o fɔ muso ye soit a ka sɔn so a ka ban n'a ma sɔn muso yɛrɛ bɛ yen a n'a cɛ i bɛ mɛn ten Nafisatu ka sɔrɔ i ma muso sɔrɔ dɛ ayi bi muso non n'i ye fantan n'i ye vraie version fɔ muso ɲɛna i bɛ mɛn ka sɔrɔ i ma muso sɔrɔ ayi mais i b'a sɔrɔ il faut mieux kɛ yan i k'i da de i k'i nin ye fɛn fɔ muso yɛrɛ i k'a fɔ karisa ka di ne furu la wala ka bɔ a kalama mais sinon n'i y'a fɔ muso et puis f'i ka effort de fɛnɛ kɛra yanni i ka sɔrɔ dɛ effort ye mun ye e bɛ ka mun fɔ ka taa ɲumansan ni nemuruni ni fɛn d'a ma ka taa fɛn bi bi in na n'i ko i bɛ muso nɔfɛ de bi ma woro bɛɛ bɛ financer
il veut financer parce que muso yɛrɛ parce que n'a ma ɲa i tugura kɔ c'est très bien fɛ k'a kɛ i ta de ye donc i b'a sɔrɔ a ka charge dɔ bɛ yen nin nɔ mais depuis b'a woro bɔ non a ka fila ɲagami dɛ non mais furu fana tɛ se ka taga k'e tɛ se ka muso ka nécessaire depuis furu ma fɔ depuis woro ma bɔ i b'a sɔrɔ ani mɔgɔ dɔ bɛ kan bɛ ɲɔgɔn bolo e nana don a kan n'o furu ye i y'a faamuya donc i b'a sɔrɔ o tigi bɛ ka fɛn dɔ k'a ye a côté i b'a sɔrɔ a fa n'a ba bɛ ka fɛn dɔ k'a ye a côté n'e nana ni i ko o projet sisan n bɛ fɛ k'i furu olu n'u bolo sigi ni fa n'o sɔrɔ fa hanna mɛ e de b'i la divari e b'o ta e b'o yɔrɔ la min profiter fana n'a bɛ bɔ yɔrɔ la min profiter k'a fɔ cɛw ɲɛna i bɛ taa bɔ muso nɔfɛ muso bɛ lamara fa ni ba fɛ sokɔnɔna na ye olu bɛ k'a ta en charge u b'a balo a kunkolo fini a ka fɛn bɛɛ e de nana sisan i bɛ fɛ ka bɔ a fa n'a ba kan ka taa mara e fɛ yen donc n'a bɛna taa mara e fɛ yen sisan e de b'i jogo don a la i bɛ kini min dun diɲɛ don o don i b'a dogo kini dun na a fa tun bɛ tuluni minnu san ye i b'i jija u b'o tuluniw san ye c'est pas forcément n'a tɛ i ka taga suɲɛ kebali kɛ pour que ka n'a d'a ma mais de toute façon n'a ka charge bɔra fa ni ba kan depuis woro bɛ bɔ kɔni o ye muso ka e de ye muso fa ye e de ye muso kɔrɔkɛ ye e de ye muso balimakɛ ye muso ka fɛn bɛɛ mais c'est normalement ne woro bɔ muso dɔ fɛ i kan k'i jɔ a ka fɛnw kɔrɔ 100% mais muso de ta e muso de ta ni ko k'a ka yɛlɛma i fɛ yen dun ko parce que muso dɔ yɛlɛma mais i bɛ kɔɲɔ kɛ bon i muso tɛ non an ka laadaw bɛɛ ten laadaw bɛ ten a b'o fɔ ne muso wa ne sagoya t'a la bɛɛ a kari bɛɛ kɔni muso ka ni fɛ mariage c'était ne muso dɔ depuis aw ko mariage ma kɛ ko parce que n'a kungo la demande aw ne de wele fini aw bɛ ne de wele donc déjà ne muso tɛ ka ban a ma se ba n'a nana fɛ bon an fɛnɛ tɛ se ka sɔn ma an fɛnɛ tɛ se ka sɔn ma parce que n'a ma ɲɛ ko k'i muso don woro bɔra toujours a b'an ka so donc i bɛna ta ka bɔ an ka so i bɛ taa n'a ye fɛ yen non min ka di ye i b'o kɛ mais ni woro bɔra se i tɛna se ka woroba ni fɛnw bɔlen de to k'i b'i profiter chaque fois i bɛ t'i ka mobili ni jɔ carré kun na ka t'i ka moto ni jɔ carré kun na a kan ka taa min kɛ a bɛ to kɛ a bɛ tila ka segin ka da non min b'a kɛ a bɛ yɛlɛma déjà e muso de don i min kan ka kɛ i bɛ laada la tile a bɛ yɛlɛma i fɛ yen i n'a fɔ jumɛn woro ma taa furusiri tɛ kɛ misiri la i b'olu kɛ dɔrɔn a bɛ taa ne furusiri kɛra a bɛ yɛlɛma hali mariage ma kɛ n'a bɛ bɛn a kan n'a bɛnna la bon muso normalement muso kan ka yɛlɛma fɛ hali ni sɛbɛn furusiri ma kɛ hali ni sɛbɛn furusiri sira jumɛn fɛ voilà parce que un fɔlɔ n'i bɛ wara muso nɔfɛ ni parents filaw y'a accepté ka ban o furu yɛlɛlen ala fɛ yen mais est ce que an ka tabiya la Mali la yan est ce que maintenant furu ninnu a bɛ ka kɛ ten yan a tɛ ka kɛ ten parce que laada de bɛ yen a tɛ kɛra o ye ala ta ye mais an ka ladamu kɔnɔna na an ka silamɛya an bɛ ka kuma furu ye silamɛya de ye furu ye silamɛya de d'accord mais bon laada ni silamɛya bɛ jumɛn de awɔ e bɛ ɲɛ o fana kɛcogoya bɛ e bɛ ka nin min fɔ ne y'a mɛn n'i ye woro bɔ muso nɔfɛ ko fa sɔnna ko ba fana sɔnna i y'a ye donc sira dɔw de bɛ yen nin nɔ obligatoirement a kɛra i muso ye mais o n'a a fana côté de bɛ ɲɔgɔn na Ibrahima mais k'a fɔ k'i ye woro bɔ dɔw bɛ yen nin nɔ u bɛ woro bɔ muso nɔfɛ o furukɛla tɛ o c'est juste u bɛ fɛ k'u profiter waliden na k'u kɔ don ka taga quoi i y'a faamuya donc n'a fɔra sisan nɔ ko e ye woro bɔ ne nɔfɛ donc e mago bɛ fɛn dɔ de la ne ka côté la e y'o fɛn sɔrɔ dɔrɔn e y'i kɔ kɛ bɔ ye a fɔra ko Ibrahima i muso de bɛ yan nɔ a ka d'an ye i k'i muso ta i ka taga n'a a ye e k'i jɔ ko non ko ma pɛrɛn i ma pɛrɛn ou bien me ka so jɔ bon e ma pɛrɛn chaque fois don o don sufɛ weekend na e bɛ n'i ka mobili jɔ e mago tɛ sa donc woro dɔrɔn bɔra mais jama ma wele ka jama ladɔnniya donc e fana bɛ dɔw b'u profiter o sugu de fɛ dɔrɔn ka taa an y'o bɛɛ y'an ɲɛ la sisan sogo da ka fasa muru da ka go i bɛ k'o fɔ mun fɔ tan cɛ baden bɛ yen fana olu kariyalen don sɛbɛnfurusiri dɔ tɛmɛ u bɛ mariage kɛ u b'u profiter muso la ka to yen o bɛ yen a yɛlɛmara kɔni ka bɔ so kɔnɔ o ɲuman ye mun ye mariage kɛra o woro bɔra o o de t'a fɔ ko cɛ ni muso n'u bɔra ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a enquête minɛ a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ tu vois sinon k'a fɔ ni mariage kɛra n'a yɛlɛmana n bɛna mun fɛ cɛ bɛ se tan la fɔ ka tampoli la fɔ k'a fɔ ka tila yɛlɛma a la k'i tamponi o tɛ hɔrɔnya ye o mais hali worobɔ la c'est comme ça a ko ko cɛ mana woro bɔ ka i profiter ka manamana ko kɛ continuer hali mariage la yɛrɛ la ka mobili da tuguni ka muso tan tuguni ka tɛmɛ o kɛra jɔn na
c'est-à-dire que n'a bu i kunna k'e ye muso de tɔɲɔ ou bien k'e ye waliden i yɛrɛ de tɔɲɔ parce que de un ala tɛna tu diɲɛ ko o ko n'i b'a kɛ a bɛ a tɔnɔ tan tɛ yen quoi i y'a faamuya e ye mobili d'a ma i ye du d'a ma o bɔra nafolo jumɛn na e de sɛgɛnna k'i ka wari ɲini i y'a don muso la tuguni ka tila k'a fɔ o fana sɔrɔ donc cɛ ma hɔrɔnya kɛ o cɛ ma hɔrɔnya kɛ bon cɛ fɛ k'a yɛrɛ muso ka k'a yɛrɛ yɛrɛ fana de la mais min fɔ Nafisatu muso ka k'a yɛrɛ ye fɔ muso bɛ diɲɛ ko ko la il faut être responsable i yɛrɛ ka responsabilité i b'a ta quoi i kɛ muso ye muso min cɛsirilen don kɛ muso ye muso min bi dusukun c'est-à-dire cɛsiri dɔw bɛ yen nɔ u b'a farigan na dɔw bɛ yen nɔ u laban yɛrɛ bɛ kɛ banabagatɔ y'a nɛmu i y'a faamuya donc sisan nin nɔ depuis i ma don diɲɛ ko o ko la depuis i b'i ka denmisɛnninya la yira k'e ye muso cɛsirilen ye ba ye est-ce que i bɛ ka faamuya kana da fɛn ma dɛ u kana na da diɲɛ fɛn fosi ma dɛ cɛ mana ni jigilatigɛ kɛ i bɛ mɔgɔ fɔlɔ min ye ɲɛfɛ i b'a fɔ ko ala i ni ce c'est comme ala yɛrɛ merci o yɔrɔ la jogo fila in kɛ i ka taaba i k'i kɔ bugɔ a bɛ boli e nɔfɛ o parce que a ɲɛ b'a la hali sisan e bolo bɛ sanfɛ de san ni dugu ayi a to yen cɛw to k'u yɛrɛ la dɛ parce que ne kɔni bɛ min fɔ quoi dɔ bɛ musow la dɛ cɛw n'i ye muso a ka kɛ muso yɛrɛ de ye problème ye sa an ka kɛ cɛw de ye muso de ye problème an ka ko sa mais ne fana b'a dɔn an ka jamana in kɔni kɔnɔ la muso ka ma fa tigɛ dɛ muso tɛ wuli ka taa cɛw nɔfɛ k'a ye furu ne kɔni b'a dɔn cɛw de bɛna musow nɔfɛ ko ka di n ye n bɛ fɛ k'i furu bon n'a ma ɲɛ aw de ka cɛw la k'o kɛ n b'aw deli ala kama a y'a kɛ ni tiɲɛ ye u k'a kɛ ni tiɲɛ ye est-ce que muso bɛ cɛ fana fɛ muso bɛ cɛ fɛ mais diyagoya tɛ non diyagoya tɛ oui tiɲɛ i bɛ tiɲɛ de fɔ ko muso b'a fɔ ko cɛ fɔ yen na awɔ tiɲɛ fɔ ko karisa cɛ fɔ yen na k'ale bɛ digina cɛ fɔ yen na i b'a fɔ ok n y'a mɛn k'ale bɛ ka anw cɛw filɛ nin ma puis an tolen don musow kɔ ne muso ye fɛn o fɛn fɔ voilà an tolen musow kɔ wala ni muso fɛn o fɛn an b'a kɛ ten ya mais n'i y'a kɛ ten ka balo la taa bi da la parce que i bɛ cɛ fɔ ye dɔrɔn u bɛ ko bannen o yɔrɔ la mais e yɛrɛ bɛ n'i yɛrɛ tɔɔrɔ parce que cɛ o cɛ i bɛ ka nkalon tigɛ muso ye pour que a ka sɔn i la bon e yɛrɛ kan k'a dɔn k'a fɔ hali ne k'o furu sara a man kan tɛ ka bali la parce que déjà e yɛrɛ ye nkalon min tigɛ pour que ka furu ko in oui e bɛ ka kuma nkalon tigɛ kan e cɛ fɔ muso ye nkalon tigɛ muso ye muso filɛ furu man di muso ye koyi ayi non mais an bɛ furusa ko de la n ka bɔ furu man di yɔrɔ bɛ nin furusa ye an bɛ furusa kun de la o Nafisatu an bɛ furusa kun de la n bɛna nin yɔrɔnin fɔ aw ɲɛna aw ka se ka kuma o kan kosɛbɛ ne taara tribunal la ne taara a ko lajɛ mun ye furusa ko ye Nafisatu ne ye muso ye muso min a furula san 1 ala nana kɛ a ye den sɔrɔ den musoman muso sigilen don a bɛ ka kasi a ko furusa a man di n ye den fitinin bɛ boli a bɛ taa fa fɛ yen o ka kɛ Ibrahima ye ba ye e ye a bɛ taa fa tɛgɛ minɛ den san 1 dɔɔnin a bɛ fa tɛgɛ minɛ a b'a fɔ papa mama filɛ nin a bɛ t'e fana minɛ mais a t'a dɔn min bɛ yen mɔgɔ caman bɛ yen kɔnɔna na u bɛ ka kasi muso yɛrɛ kama muso nana dimi muso ko mais furusa man di n ye est ce que Ibrahima bɛ ka min fɔ o furusa n'i y'a sɔrɔ ko furu man di muso ye a bɛ nin bɛɛ dekun da a yɛrɛ kan wa a b'a bɛɛ dekun da a yɛrɛ kan voilà ne bɛ fɛ Ibrahima ka se ka kuma o yɔrɔ kan c'est à dire que i b'a dɔn dɔ bɛ muso la i ko dɔ bɛ cɛ la i b'a sɔrɔ furu ye ala ta de ye n'a sali ko k'a bɛ kɛ a bɛ kɛ mɔgɔ si se to o la quoi mɔgɔ t'a a bali mais e bɛ ka taa base bɛɛ kɛ muso ye base bɛɛ tɛ se ka kɛ muso ye cɛ de kan ka kɛ responsabilité il faut être responsable i sɔnna que tu veux ou non i ka responsabilité a ta n'i y'a ta ka ca ala fɛ furusa tɛ bɔ e ka du kɔnɔ mais ne cɛ m'a jɔ a jɔyɔrɔ la dɔrɔn ko caman bɛ na mais a nana wolo jumɛn na cɛ ko k'a bɛ ka bɔ muso wɛrɛ de nɔfɛ Nafisatu o bɛ ɲa e bɛ ka bɔ muso wɛrɛ nɔfɛ min bɛ bolo donc e bɛ se ka mun fɔ o kan donc i bɛ ale cɛ sugu sa ale bɛna ta de kɛ sisan donc a bɛ ko min fana furu a bɛ den sɔrɔ o fɛ a fana b'o bila a bɛ taa dɔ wɛrɛ fana nɔfɛ i b'i si ko la donc e bɛ fɛ nka e bɛ mun da o yɔrɔ kan sisan bon d'accord sisan cɛ bɛ ka mun ye ko ɲɛnama tɛ mais n'i y'a jateminɛ silamɛya b'a jira n'i tɛ se muso 2 kɔrɔ i kana ta non Mayini b'a jaabi e bɛ bɔ muso min bɛ kasi la nin e bɛ bɔ o nɔfɛ don min na a fa n'a ba fɛ est ce que e kun y'a fɔ a ka furu boloma n'a fa n'a ba ye an bɛ n'a furu dɛ mais n'i nana a bɛ n ka so
nye den sɔrɔ a fɛ donc ne ɲɛ nana bɔ dɔ yɛrɛ fɛ kɛnɛ ma tuguni donc fila dun se tɛ n ye donc n b'a labila k'o fana tigɛ est ce que olu b'o fɔ furu woloma ɲɛna bon ne m'o fɔ ne bɛ t'o kɛ mɔgɔw den na a ye sabali ko cɛw non a ye sabali a ye sabali n'i ye faamuyali kɛ a ye faamuyali cogo jumɛn mais nin yɔrɔ tɛ tɛmɛ hakili fɛ non faamuyali tɛ na ni e yɛrɛ b'a dɔn ko filanan furu se t'i ye min b'i bolo k'a bila i kun na i hakili la k'a fɔ o de ye garijɛgɛ Ala o de d'i ma mais ka taa kɛ ko o nege bɔ de la parce que den kelen b'a bolo o dɔrɔn de don explication y'o dɔrɔn a nege bɔra la bon a ɲɛ bɛ nin na min na kɛnɛma nin sisan a tɛna se k'a fɔ k'a b'o ta en charge ka tila ka muso in n'a den ta en charge ka tila k'a fɔ k'a b'o fɛ donc a b'a essayer ka bagama kɛlɛ tigɛ dɔ in na dɔrɔn k'o bila kɛnɛma donc e bɛna ka ɲɛnamaya tɔ bɛɛ de kɛ sisan i bɛna dɔrɔn n'i ye dɔ ta dɔrɔn i b'o bila mais ni ne delila k'o fana ka dɔ ye dɛ dɔ delila ka ne wolo o kala cɛ den min b'a bolo a bɛ 7 bɔ a si ni si tɛ bala ale fana de i b'a fɔ a ye kan min fɔ nin a bɛ musow ta ten dɔrɔn n'a ye dɔrɔn a bɛ sin ka girin ten k'i ka fɛnw bɛɛ kɛ mais de finish la a bɛ taa yɛrɛ hali dɔw t'a dɔn kun min kɛra hali dɔw t'a dɔn kun min kɛra a den bɛ palu la tan o kan ka radio ka bɔ an ka musow bɛ yen musow ma ɲi dɛ musow bɛ yen mais fa ni ba bɛ den na mɔ cogo min na ni muso taara di cɛ ma cɛ fana kan ka lamɔ ten mais ne e de kɛra ko daminɛ la e de bɛ ka taa ni nkalon ye ka ko bɛ daminɛ kɛ nkalon cɛ in bɛ musow ma ɲi dɛ musow ka ca parce que musow ka ko muso fana filɛ nin n'an ka kelen fana fɔ muso ma ɲi mais cɛ de bɛ muso jagɛlɛya ko bɛ ko la n'i ye muso kariyalen k'a kɛ cɛ de b'a sira yira la cɛ de b'a sira yira oui cɛ de b'a sira yira an filɛ kan min na nin ye kuma min kɔnɔna la sa lajɛ e yɛrɛ kɛ minisiri k'i yɛrɛ kɛ sanba ye misi t'e ka wɛrɛ la ka taa ni muso y'i fɛ yen furusiri kɛra e ye fɛn minnu fɔ o tɛ wɛrɛ kɔnɔna na dɛ jɔn ni muso bɔra n'a y'a sɔrɔ i bɛnna ni muso ye k'Ala k'an fɛngɛ i bɛnna ni muso ye n'a bɛ furu fɛ a bɛ to yen mais n'a bɛ ni muso ye ko vraiment i ye min fɔ a nana o de kama n'a taara jɔn de muso la ta sisan e yɛrɛ kɛ jɔn de y'a la ta question kelen poser kunna normalement de e ye mɔgɔ ɲɛnama ye i ye muso ɲɛnama ye i m'a fɔ ma ne ka ne ka mɔgɔ min ye furu mais ne ka ne jɔn ye minisiri ye nin bɛ n kun nin bɛ n kun ne kɛra mɔgɔ ɲɛnama ye e kan ka furu ni mɔgɔ kan ka ayi mais est-ce que e fana kan ka n'o fɔ an ka kɛ sa e de nana ne ye ko ne ka di ye ou bien non ayi an ka kɛ tɛ dɛ e man ka to k'o de fɔ non nkalon in de man ka fɔ quoi nkalon in de man ka fɔ i man ka tɛ k'i kɛ fɛn ye ka sɔrɔ i tɛ fɛn ye i tɛ min ye quoi ne ka kɛ fɔ tipu ye ne ɲa man ɲɛ bon ne e fana donna ne fɛ kulo e fana tɛ mɔgɔ lankolon ayi muso tɛ se ka da la ka fɔ k'e mɔgɔ lankolon parce que muso t'o dɔn muso t'o dɔn yasa c'est comme ça ne ka fɛn dɔ ye ministre ye n ye nin ye ne nin ye e furula ne ma e yɛrɛ bolo furula ne mun kama jumɛn kama ayi o tɛ parce que ayi question réponse awɔ mais e de m'a fɔ k'i y'o ye awɔ e furula ne ma jumɛn kama a b'i fɛ parce que e donna ka n'o de a b'i fɛ a b'i fɛ e y'a fɔ k'i y'o de donc a b'a to ne fɔlɔ so kɔnɔ a b'o de don ayi non c'est ça ayi aw ko data non ni wala mara ni muso la data sisan Ibrahima e tɛ ka mun faamuya e de ye muso la nata i yɛrɛ kan o tɛ tiɲɛ ye hali ni muso furula e bolo wari nɔfɛ sa e k'o nata e ye tɔgɔ min fɔ a ka di diɲɛ muso bɛɛ ye n cɛ ye minisiri ye o n cɛ ye président ye o ka da ale tɔgɔ kan donc a bɛ se ka yanba n'o ye est-ce que tu vois donc e bɛ na ma directement ne ye minisiri de ye a bɛ tantɔ mais ni hadamaden mɔgɔw ka yetɔ tɛ kelen u ka faamuyacogo tɛ kelen mais e yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ e ni maa mun bɛ ka tugu ɲɔgɔn nɔfɛ e ɲɛ tɛ minisiri la farila la e ɲɛ tɛ minisiri la jogola la donc e de hakili bɛ baara kɛ sisan ne bɛ ka tugu nin carrément sina min kɔ ni ko k'ale ye nin ye est-ce que nin ye tiɲɛ i b'i ka enquête na n'i ka enquête de ye diyagoya k'a ɲini k'a dɔn la personne a ye min fɔ sérieusement ne tiɲɛ de don i y'a ye mais n'a tugura e kɔ o la a m'o si kɛ a m'o hakili sɔrɔ ale dari e k'o kumakan na karisa ne ye minisiri de ye donc n'a tugura e kɔ Ibrahima e bɛ fɛ muso ka kɛ mun ye e de dun ko k'e y'o de ye ko e ye nin ye muso dangɛrɛ wa parce que e bɛ fɛ ka muso la nata i yɛrɛ la déjà donc n'a kɔni ji ye a dusukun ye ji ta donc o tɛ mɔgɔ ka faute e de ka faute don donc tu assumes Mayini e Mayini a jateminɛ kɛ dɛ n bɛna mun f'i ɲɛna muso min bɛ wele ko dankɔrɔba i b'a muso dɔn ayi Mayini o exemple kelen ne yɛrɛ fɔlɔ ne y'o kɛ ne taara dɔ kama moto la muso dɔ ɲini voilà ne taara moto la mais est-ce que b'a kalama ne bɛ ku den na mais mobilitigi ala minɛ kɛ ko mobilitigi kɔnnanen o y'a sɔrɔ den t'a dɔn ko ne b'a kɔ donc sisan i ka muso tɛ mais i y'a ye taama sira c'est très bien joué n y'a ye taama sira de kan bon maintenant mobilitigi tugura kɔ i b'a kalama mobilitigi y'a lajɔ a fɛ ko mobilitigi bɛna ɲininka quartier la bon maintenant sisan mobilitigi y'a ɲininka on dirait mobilitigi y'a essayé k'a draguer a ma taa d'a ma parce que mobilitigi fana mobilitigi kun b'a dɔn a kilen ka taa
bon ne yɛrɛ jɔrɔ la ne y'a ban mobilitigi la yɔrɔ min na kuma tɛ ne mototigi ma surtout ne ka moto yɛrɛ kun nɔgɔlen don fasa t'a la mais foyi t'o yira la non a tɛ se k'a yira la k'a fɔ ne nana ma non parce que déjà image de b'e kunna ni kumakanw de b'e kunna a nin ye mobilitigi e yɛrɛ de y'a muso kɛ nataba ye sisan k'a kɛ sisan donc n'a ma sɔn mobilitigi la a tɛna sɔn ne mais k'a sɔrɔ e ma i yɛrɛ ka volonté ka taga mais maintenant donc ne taara den kama wallahi den filɛ sɛbɛnnikɔrɔ yɛrɛ de 9e arrondissement yɔrɔ fana ne taara den kama i b'a kalama a y'a jɔ ka ne lamɛn ne ye n ka kuma fɔ a y'a ka numéro di ne ma ne ye n ka bipe est ce que i b'a kalama den ka ɲi trop dɛ a ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de mais ne taara so sufɛ ne ye message ci den ma ne jaabi ne ye message filanan caman o jaabi sabanan kumaw bɛ ka don ɲɔgɔn kɔnɔ quoi kumaw tɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ quoi ne ko a ma ko sini n bɛ se k'a ya a ko y a pas souci ne taara a kama ne fɛ ni n sera i ka bɛna ne fɛn wa ne taara mobili la ne n kɔrɔ ka mobili ta ka taa ka taa n jɔda la a cira ne bolo ko mobilitigi b'a jɔ ko ne fana bɛna nin mobili yan ko ne y'a k'ale mobilitigi gɛn ka bɔ a kɔ cogo min na ko mais ko pourquoi anw cɛw bɛ tan ko musow filɛ nin muso min bɛ tugu cɛ kɔ a exemple frappant di mal voilà o ye k'a yirila k'a fɔ maintenant hali ne kun nana jɔn da la k'a fɔ n ye nin ye nin ye muso dankɔrɔ a b'o karisa ne ɲɛ tɛ nin si la kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye mais o de to n bɛ fɛ ka f'i ɲɛna mun bɛna jɔ ko n ye minisiri n ye nin ye muso ne kɛra mɔgɔ ɲɛnama i b'a dɔn k'a fɔ mankan tɛ ka k'e fɛ k'e ye minisiri non toi tu confonds deux choses ni mɔgɔ nana e nana ne ma k'i bɛ ne fɛ ne b'i lajɛ o sani i ka wari ni ka minisiri ka baara ko ninnu ne k'o ye ne b'i ka propre personnalité lajɛ n'i y'a ye cɛ mon goût i ka di n ye i fana b'i fɛ donc n bɛ sɔn i la ka fara i ka baara o kan i ma ye mais i yɛrɛ kun fɔlɔ o de bɛ lajɛ fɔlɔ baara cɛ hali n'i ye minisiri ne ɲɛ tɛ sigilen i ka bureau kɔnɔna la mais a bɛ yɛrɛ de fɔlɔ en premier position a bɛ yɛrɛ de fɔlɔ i ma ye bon maintenant n bɛ fɛ k'a yir'i la ne nana mɔgɔ ma mobili la ne tun bɛ fɛ fɛnɛ de k'an ka capacité yir'a la est ce que a faamu mais a y'a yira ne la maintenant k'a lajɛ sereinement dennin bɛ cogoya min voilà bon maintenant a nana yira ne la mobili ko tɛ nin tɛ nin si tɛ c'est comme ça hali ne tun y'a yira a ye apprécié e personnalité yɛrɛ dennin y'o apprécié i kan ka ne ka kuma yɛrɛ i kan ka sɔn ne ka kuma ma k'a da la k'a fɔ vraiment non parce que a ye fɔti kɛ cɛ ye k'a yira ko cɛ mana nkalon tigɛ muso ye n ye minisiri ko ala ka don cɛ muso mana don a nɔfɛ ka sɔrɔ o tɛ k'a b'a furu sa n bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔ n'i donna fali nɔfɛ kulu kɔnɔ aw bɛɛ ye fali kelen parce que cɛ y'a yira la n ye nin ye sans chercher à comprendre foyi e fana tugura ko k'a ko k'a ye nin ye nin ye hakili de bɛ baara kɛ mɔgɔ hakili tɛ kelen ye mais pourquoi muso b'a hakili la baara ayi mais mɔgɔ hakili tɛ kelen ye e bɛna ni nkalon fana ye Ibrahima e m'a faamu pour que e bɛna ni nkalon ye de base e filɛ ka i ka kan min fɔ nin sisan Sebenikɔrɔ tout de suite la muso ma réagi kama parce que bɛɛ tɛ kelen n'o de f'i ye denmisɛnnin fitinin i b'a la mɔ cogo min na a bɛ wuli ten de i ma ye e ye muso in degi mobili de moto de la i ma ye e taara f'i ye première fois moto de la i y'a wele i ye message fɔlɔ cɛ i yɛrɛ ko dankɔrɔba don a y'o bɛɛ accepté mais don min e taara ka taa ni mobili i ma ye a réagir i kama a m'a f'i ye k'a fɔ k'ale bɛ mɔgɔ ɲɛnama dɔrɔn de quoi donc ni filateli ni fɛn ninnu parce que a y'a dɔn k'a fɔ mobili ni fɛn ninnu olu si tɛ est-ce que ni furumuso bɛɛ y'a ta kɛ ten tɔ oui Nafisa o ni mɔgɔ b'i furu ne muso bɛɛ y'a ta kɛ ten est-ce que i bɛ tomber cɛ la ko parce que cɛ ye mais pourquoi cɛ b'a oser venir vers moi pour me dire que non e yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛn muso dɔ bɛ yen muso bɛ muso la n'i nana i jɔ la k'i b'o fɛ k'i b'i furu adamaden i taa yɔrɔ fana bɛɛ k'i taa yɔrɔ dɔn dɛ i taa yɔrɔ min i kan k'o dɔn e b'a dɔn ni muso in pɛrɛn nin tɛ e ka tata ye Nafisatu i ka tata tɛ mais e nana i ɲɛsin o ma e b'a dɔn pɛrɛn e bɛ fɛ ka temps dɔrɔn de passer mais e b'a dɔn pɛrɛn n'i nana i cogoya yɛrɛ dɔrɔn na i ka muso tatatɔ donc e fana bɛ profitation in dɔrɔn de kɔ donc tu vas venir mentir à la femme d'accord mais est-ce que c'est normal ni cɛ nana i kama ni nata ye sisan k'a fɔ a bɛ hakɛ to k'a bɛ don nin ye so kɔnɔ est-ce que normal i kan ka don a nɔfɛ non i ma kan tɛ ka don n'a sɔrɔ i b'a fɛ n'i b'a fɛ ayi fɛ go bo yen dɛ an bɛ yɔrɔ min na plus ka muso ka cɛ ka nkalon tigɛ muso ye i k'a tugu a kɔ furu kama k'a sɔrɔ o t'a bolo c'est comme si cɛ ye nkalon tigi ye mais i fɛnɛ tugu a kɔ tu vois i ma tugu a kɔ parce que i ma sans chercher à comprendre k'a fɔ enquête kɛ parce que furu yɛrɛ tɛ kɛ ten fɔlɔ furu yɛrɛ kɛ ni cɛ ko ye minisiri n ye nin ye
somɔgɔw de kan ka essayer ka enquête mener kɔfɛ u yɛrɛ ka nin ka ministère bila ɲɛfɛ poyi wɛrɛ u kɔni ka nin bila ɲɛfɛ foyi est-ce que a faamu muso yɛrɛ man kan tɛ k'a fɔ pli k'i bɛ cɛ ka ministère i b'a bila i kunkolo yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ cɛ yɛrɛ man kan tɛ ka ministère yɛrɛ kuma fɔ muso ye ayisa n bɛ fɛ k'a fɔ an ka kɛ cɛw ka kɛ to dɛ cɛw ka kɛ mɔgɔ langolo ye ka nin kama parce que imagine toi mais est-ce que aw kan ka na n'o ye a bɛ ka ɲinɛ min kɔ denmisɛnnin fitinin ne bɛ ka exemple ta ne ye denmisɛnnin fitinin de kama denmisɛnnin fitinin san 2 tɛ fɛn dɔn ne y'a dege min na k'a fɔ ko min ye min ye o bɛ k'o ye o de bolo o bɛ k'o ye bolo n'i ye mɔgɔ lamɔ cogo min na a bɛ wuli ten hakili ni cɛ hakili a bɛ kɛ ten kelen ye i ma ye o tɛ kelen mais yɛrɛ fɛ e ye denni min fɔ nin ye i ye denni min fɔ nin ye a bɛ se ka kɛ mobilitigi dɔ de ye kɔlɔlɔ lase denni ma voilà n t'a dɔn n'i bɛ ka bamanankan in faamuya c'est à dire que mɔgɔw tɛ kelen ye i ye dusukasi sɔrɔ fɛn min na est ce que i b'a fɔ k'i bɛ don ɲɔgɔn na wɛrɛ la donc dɔ de y'a jigila tigɛ soit waritigi dɔ de nana a ma a y'a profiter a la ka taa k'a to est ce que tu vois ale b'a préférer ka tugu hali senamatigi kɔ ale b'a préférer ka tugu moto jakartatigi kɔ ni mobilitigi ye est ce que tu vois donc i b'a dɔn les choses ne sont pas les mêmes quoi kelenw tɛ an kan ka fɛn dɔ de bila an kun na muso ni cɛ an tɛ se ka kɛ kelen ye fo ka diɲɛ ban hakili mun bɔ aw la o tɛ anw na i bɛ na ni système dɔ ye anw kan sisan an bɛ sɔn i ta ma ka d'a kan e bɔra n'o sira min mais an bɛna a dɔn wagati min na o b'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra donc e b'a faamuya cogo di donc cɛ man ka don ni nkalon ye n'i y'a ye furu sara bi Ibrahima furu kɛmɛ sara cɛn bɛ ka fɔ furu 6 mois depuis kɔɲɔso la furu bɛ salen kɔɲɔso ne yɛrɛ y'o ye ne y'o k'aw ye tiɲɛ de tɛ ka fɔ ko in bɛɛ ye tiɲɛ de tɛ ka fɔ ne ma kuma démenti k'a fɔ ko cɛ ka nkalon tigɛ ne ma démenti dɛ mais ne ko hadamaden i bɛ fɛn kɛ quoi i b'a sɛnsɛn ji ɲɛma jɔ de la ni cɛ tɛ an ka cɛ ka fɔ avion bɛ n bolo i ka taa furu a ma ten a ye nkalon tigɛ cɛ yɛrɛ ko avion bɛ n bolo est ce que mɔgɔ yɛrɛ kan ka furu mɔgɔ ma c'est à dire ko parce que ko nin b'a bolo wa mais est ce que na min b'a jaabi ma ye est ce que i bɛ fɛ ka na muso min furu kulonkɛ tɛ seere de don sɛbɛ de don est ce que i bɛ fɛ ka na muso min furu k'i bɛna k'i denw ba ye k'i bɛna k'i ba ye don n'aw nataw la i sigiɲɔgɔn ye fo ka taa ɲɛna fo saya mais est ce que i kan ka n'i jɔ o tigila mɔgɔ ma ka nkalon tigɛ a ye quelque chose que tu veux fonder de sérieux avec la personne. Et si tu dois venir devant cette personne mentir, pourquoi? Ne be o de ko. D'accord. Il m'a là. D'accord. Il m'a ngata ni jom so nyana ka galon tege. Voilà. OK, mais il fallait se ganjabi. Est-ce que muso fana nga tugu cɛw ko parce que ni bolo? Mais est-ce que cɛ kan ka fɔ? C'est pas forcé. Non, il m'a jabi. Non, non, effectivement cɛ man ka tugu kɛ. I m'a fɔ ma kana nkalon tigɛ muso ye ka sɔrɔ o t'a bolo effectivement cɛ man k'o kɛ mais est-ce que muso fana kan ka furu cɛ ma ko parce que nin b'a bolo wa mais e mana muso fɛ na mais ni b'a jaabi e mana muso fɛ non wala ni mɔgɔ de fɔ e ka ni cɛ a tɛ se ka faamu ten sa e mana muso in mari k'e b'a fɛ yan k'i b'a fɛ k'a ka di yan n'o y'a sɔrɔ muso in ye fana ka da ye avion ko ni ministre ko bɛɛ ka dabila e nana ne ma k'i bɛ ne fɛ ne fana i diyara ne a tɛ kɛ to k'a fɔ i bɛ japaga ne yɛrɛ bɛ yan an bɛ ɲɔgɔn ye de an diyara ɲɔgɔn ye yanni nafolo ni i ka faamaya i ka sentaya nunu olu ka don mais an ka propre personne an bɛ ɲɔgɔn ye fɔlɔ don donc i bɛ taa sɔrɔ i fana jara muso de ye donc ni e jara muso ye ka n'a ye ka sɔrɔ i ye pilote ye i ye avion bolila de i ye ministre ye o muso ka chance de o muso ka chance de mais i nana ne ma ko ne b'i fɛ voilà mais i nana ne ma k'i bɛ ne fɛ ne fana ko n b'i fɛ y a pas de problème mais wari t'o yɔrɔ la fɔlɔ an ye ɲɔgɔn ye o ye physique i jara ye fana jari ye mais i ye ministre ye ne m'a bénéficier fɔlɔ mais i nana ne y'i ye o de ye ne garijɛgɛ ministre ye o de ye ne garijɛgɛ pilote ye o de ye ne garijɛgɛ directeur ye banque directeur o de ne garijɛgɛ mais fɛ in bɛ avant que i ka nafolo kana parce que n'i yɛrɛ i jara i ko i mɛ n fɛ n fana y'a ye nga i ye n ka cɛya bana c'est tout o dɔrɔn de don dɔw b'i ka ministère voilà e ma deli ka mɔgɔw ye fantanw dɔw bɛ yen nɔ foyi t'u bolo mais o tɛ fara ɲɔgɔn na musow bɛ yen bi dɔrɔmɛ kelen t'u cɛ kun u bɛ furu la waritigi b'a tenter ka ko suguya bɛɛ kɛ ko b'i fɛ n b'i ka vie changer fantanw bɛ couple la fantan furu bɛ o mɔgɔw bɛ yen se t'u ye mais u bɛ furu la o n bɛna mun fɔ yan bi wallahi n bɛna mun f'i ɲɛna n'i ye bi furu muso imagine toi muso filɛ nin muso ka s'a yɛrɛ la a ka yɛrɛ danbe dɛ jɔn de bɛ muso kɛ ko muso tɛ s'a yɛrɛ la ko in ye base in ye ko in ye e bɛ ka pan yɔrɔ min kan o y'aw yɛrɛ de ye o ne bɛ na o n'i y'o fɔ dɔrɔn muso ka s'a yɛrɛ la ka fɛn bɛɛ bangebaga ba ba de ni fa de kan ka yira muso la k'a yira karisa furu tɛ tile kelen ko ye et puis
matériel côté ka fɔ nin bɛ karisa bolo nin bɛ karisa bolo i b'a mɔgɔ caman bɛ bi furu n'olu wari sugu ma olu lafiyalen tɛ so kɔnɔ parce que o kɛra fɛn de kama mais m'o ka baden dɔn mɔgɔ de ka tila k'o lakale ko cɛ fɔlɔ nana n fɛ yen ma sɔn a la mais n furula mun ma o bɛ nin baara sugu de la mais bi nimisalen don bon o furula ta la nata de la bon an ka kɛ sisan cɛ ka na e kama ka nin fɔ fɔ nin ka nin fɔ fɔ kan ka don so kɔnɔ est-ce que kan ka bɛn bon ne fana bɛ nin ɲininka n b'i jaabi min ɲininka fana est-ce que e bɛ dennin ye don min na k'a ka di ye vraiment i bɛ fɛ k'a furu n'i y'a fɔ a ye k'i ye ministre ye avion bolila dennin k'a fɛ yen vraiment n sɔnna i ka fɔta ma an ka taa an somɔgɔw fɛ yen an ka taa an ka présentation kɛ ne taara ka dennin fa n'a ba ye k'a kɔrɔkɛ n'a fɛnw ye e bɛna taa fɔ dennin fa n'a ba ye i y'a fɔ dennin ɲɛna cogo min na k'i ye ministre ni fɛnw ye est-ce que i bɛna taa fɔ dennin fa n'a ba ye k'i bɛ baara kɛ i ye pilote ye ou bien i ye ministre ou bien i ye directeur i bɛ t'o nkalon kelen fana tigɛ dennin somɔgɔw y'o yɔrɔ fana la dennin somɔgɔw tɛ intéressé o ayi o ye intéressé non ni mara bɛ dennin fɔlɔ de intéressé ayi dennin a b'a sari ka gars dennin la ayi voilà e bɛ dennin i bɛ gars dennin la fɔlɔ bon pour que k'a yiri la musow u kan k'a dɔn k'a fɔ cɛ bɛ n'u kama i m'a fɔ ko muso se i ka tafe bolo la parce que cɛ bɛ na fɛn o fɛn a b'o fɛn nin kɛ pour que ka se k'i sɔrɔ est-ce que y'a faamu muso si yɛrɛ la se i ka tafe bolo la a kɛra quelqu'un soit alpha cɛ bɛ nin nɔfɛ de ka don i kan de pour que k'a kulonkɛ i la ou bien a bɛ nin nɔfɛ de ka don i kan ni nkalon ye pour que k'i furu se yɛrɛ la i kana kɛ cɛ fɛ a yira cɛ la nin don nin tɛ ne mago t'i ka nin si la donc ne bɛ ne ɲininka sisan n'i ko ye ministre ye ne mago wala bɛna mun fɛ mun ka jugu bi mɔgɔ yɛrɛ ma bi cɛ ma walayi bilahi bɛ k'a fɔ dɛ ni cɛ nana i kama togo togo bi ko n ye ministre ye n ye nin ye a yira cɛ la i mago foyi t'o la i b'a kalama a bɛ taa a bɛ ɲugun a yɛrɛ la parce que a b'a fɔ ne ye nin fɛn sugu ne bɛ ka nin fɔ togo sugu bɛɛ la ka fɛn sugu bɛɛ n bɛ mobili siɲɛ min na mais den tɛ ka lamɛn mais b'a kalama a tigilamɔgɔ a dabala bɛ bɔ o muso sugu la parce que a b'a fɔ de a bɛ tila ka segin o muso ma n b'a fɔ ma bon muso fɛn o fɛn pili e b'o kɛ cɛ si tɛ don i ka ni nkalon ye bon i b'a dɔn hali n'i donna sisan ne bɛ fɛ k'e yɛrɛ fana ɲininka sisan ko in problème sisan cɛw de don wa ou bien muso de don parce que ko in bɛɛ cɛ de b'a ju tigɛ o bon cɛw de don wa ou bien muso de don ko in yɛrɛ bɛɛ ye muso de ayi jɔn de bɛna ka na nkalon tigɛ en premier Ibrahima jɔn de bɛna ka na nkalon tigɛ en premier k'a fɔ n ye nin ye n tɛ nin ye Nafisatu sisan nin kuma in na Ibrahima bɛ ka ban kuma na nin ye ban kuma na de munna c'est à dire que Nafisa ko e ma nin ko in bɛɛ daminɛ jɔn de don yɔrɔ muso kɔni tɛ na cɛ ma ko n b'i fɛ yɔrɔ muso kɔni tɛ na cɛ ma n furu o tɛ cɛ ɲɛ donc sisan e ye ko daminɛ karisa ne bɛ e furu karisa ne ye nin karisa ne ye nin karisa ne ye nin e yɛrɛ b'a dɔn a na min y'a constaté e karisa in e to o ye i y'a faamuya e sisan e bɛ jɔn jalaki e ka furu sara e bɛ jɔn jalaki e ka furu ɲana e bɛ jɔn jalaki a maloya o ye jɔn ta ye sisan cɛ min ye nkalon tigɛ a maloya t'o ye donc sisan nin nɔ e ye pilote ye an ye e kɛ avion baarakɛla ye e tugura waliden kɔ o kan kan mais a y'a yir'e la karisa e bɛ ka nin min fɔ ne mago tɛ nin na i bɛ muso dɔ furu n'a ka hɔrɔn a bɛ sɔn i la i ko i ye pilote mais a b'a yir'i la non wari in tɛ n t'a dɔn n'i bɛ k'a faamuya i b'a furu dɛ mais i bɛ charge dɔ bɛ yen hali n'i ko k'i b'a k'a ka famille a b'a fɔ ko non karisa ne tɛ nin na a to yen nin y'anw ka so ta ye an b'an jija an b'a kɛ ne ka côté ye min ye o géré hali n'a sɔrɔ i bɛ miliyɔn de d'a ma a b'a da a sanfɛ kɛ o miliyɔn a bɛ périphérie ka t'o di a somɔgɔw ma mais a tɛ sɔn diɲɛ kɔnɔ e k'i ta in kɔni bɔ i poche kɔnɔ k'a di fo n'a kɛra circonstance dɔw ye i y'a faamuya n taara n buran fɛ yen nɔ n y'a fɔ n ye nin d'a ma est-ce que tu vois donc nin ko in bɛɛ bɛ na jumɛn kan nin bɛɛ ye cɛ de ye adamaden ko o ko n'i b'a kɛ a kɛ tiɲɛ kan cɛ ka kɛ cɛ ye a bɛ dɔn nin de fɛ kana kɛ cɛ ye a bɛ dɔn nin de fɛ waritigiya t'o la fantanya t'o la e bɛ ka nin waritigiya min fɔ fantan bolokolon tɛ taa nkalon suguya dɔ tigɛ ko nin bɛ n bolo nin bɛ n bolo a b'a bolo a tɛ taa waliden na jɔ du dɔ da la ko nin ye n ka so o y'a ta ye o t'a ta ye mais a muso tɛ sɔn furu ma a tɛ to furu la a tɛ den wolo k'a d'a ma n'o de f'a ye n'o exemple fɔ n'o voilà parce que an y'o caman ye quoi a bɛɛ tɛ parce que ko musow natalen don mais de base cɛ de di fɛn bɛɛ daminɛ b'a bɛɛ daminɛ tiɲɛ de kan n'a daminɛ tiɲɛ kan parce que n'i m'a daminɛ tiɲɛ kan quoi taalen ɲɛfɛ maloya b'a la bɔ laban t'a la e den sɔrɔ n'a taara fɔ e den laban t'a la karisa ye nin fɔ k'a bɛ taa wa furu sara nin ko in kama e den tɛ tigɛ i la wa a bɛ tigɛ i la a b'a fɔ ko ja karisa yɛrɛ ye nkalontigɛla de ye ne yɛrɛ fa ye nkalontigɛla de ye donc sisan nin nɔ a bɛ ko kase jɔn ta ye i t'a de don
donc c'est ça ama fo sa ni furu ga ni furu sara na cien do na fo ko de ba ma ko de ne di de ngeri galon te ga furu ko na ama fo te furu kele bo mena nyani furu ga ke ni cey yere vanté muso ka yere gonfler muso men molo mais est-ce que ni muso a yera là moi je m'en moque de ça ne mo ko te muso là ni mi bolo ni tipolo depuis flo ni choro yira muso la flo muso ga fo sen di mo kana mai flo mais est-ce que quand est-ce que kangana ni modi ni yere ya e kambore masa ki yere ye na me comme si ça e ka ki yere ba che ye femi yere ko ye kwa ni ye muso ye na jariye kana protocole ti ala kwa ye mi ye dro na directement chien fo ni ne do mais e kana na yere vante ki yere fo muso ye na nyeni muso bibi na bi ni chien fo muso mais ko du me la ba chien ne la bon mais ko yere ba chien ne bon bi furu ba de iba keme metala bi u chama iba chama tagalay mita soro a planche be galondo non ba be ore bena ni furu sai ore bena na Ibrahima fe cheme fo fa ba yeni solla ai Ibrahima ne bena mu fe muso de gifembela Ibrahima chere muso de galaw ko bi mani apmala mani ira ko chawagli ga bo muso agli ga dogo ai mais ne okuma inflane ha o fola de o te biere bi muso agli bo ni chabi ai de balay dien dan Ibrahima ne bena mi fe na sisan no e ko ministry ko ina fa wari ko sira la sisan iye muso atire ka kika e na folo yoro la oreta ya atire parce que wari be ibulu ni be ibulu iba soro bi ame klemina ne ma fa muso te ka tuku wari ko re muso bi ka tuku wari ko parce que dien resigre no na folo de ka ina folo ti bulu i ka fo shimanya mais Ibrahima na mi fiena che desera di c'est comme mina ni muso in convaincu tout ci ben ni convaincu tout juma ka kentai iye dien fin beke e desera e nana ni sira juma sisan iga dire ne plan A échouera plan B va faut que échoue inana ni wartigi sira sisan donc ni la personne va soro ni sira ni fait est-ce que tu vois donc enana no oyo i sira ka deni soro i ma se ka deni soro e ko ni nana no o plan atiga klaki i wulu ginyo tukun fo ka wulu shu ila e be mu fo yoro la telega ni nana ni ki ministre ye ni inana ni fanta yayi ki be waliden convaincu masi inana ni wartigi silie i masi i c'est-à-dire que mo be muso convaincu ni jume maka mais ne ma se kuma kana e ko na fesa tu wari be e bolo e plotier e ma se ko o shinya o ma se ka waliden soro donc e nana ni système ye o système shimaya e kan yi yera nyini de retour e be munke e be question imposer yera de e kuma na ne Ibrahima ne mu mugo parce que desara kan ni karma sina convaincu ka kenta ye nyenyere ke fanta nyenyere ke wartigi aya ama sombolo e kuma juma me ni soro anyini ko mo ko be muso nyini ka don ni ya nyini ka don iba soro me ne ma nyini ka don afa no soro e te so soro muso ye confiance aya be chana ya wari nata muso tolno nata la kwa muso betete ay abe muso soro de ay muso berete voilà ka fo ina fo sisanu ko wari ni be bolo ate bemu soro mais pour la bête ko oyi am bête se ka ko emina parce que bête bedo e be miye kare ko mais bedu ngala ko do do ba fo ko na bi choga che foti pure ka fu che wala pour ka che na galon te kam so avoni ministre nyeni ok ala ga sa exemple bon ne me jabi bon e ga na eba so ka kiyere ne ne kama ko ne ministre neni kana koshi eiba e ma so la e we mo foto ga ministre ala ko na ga mo ko nyama ne kana mani ga masa mani nye ministry nyeni mani so nalela mani tara so otero rebel eni mani flala jone mo nyana mai jone katolika jone be furu sharia ga ko sobe furu sharia ko to e nana ni furu ere natayu ay bon natamdo war natamdo war ko natakere parce que mo be natay fo ka franfasa ga nyana furu sigla natage mais war ko natatere est-ce que afa natay physiquement Miki fait, Nkiri fait peut-être Ikatuanta, Nini, oui, Nathalie Fandola, au Jaranier. Non, il était dépensé comme ça. Il m'a fait dépasser au normal, même faire un Canada Nata, parce que Furu Charala, Slamet Charala, dépasser nous tourne la Nata. Aïe, c'est comme si on n'avait rien. Nata Moussola, il comme Moussobe Nata Tchela. Voilà. Corp Placi, voilà, parce que Nata, au cas bon, ma femme. Bon, maintenant, c'est ça.
ka fo sa ni ministre ni olu natare ma fo ko no de mais karsa iketuga ni parce que wala to fro islamia muso nani parce que agara tugu ni qualité ni qualité ne jarani sa bon maintenant ni qualité wore o jarani ni qualité wore o jarani ne ka fote ala de afo ala ya ramade be danga be ala de go cheka qualité o la qualité wala ka muso ka qualité wala ka muso ka qualité la ayi qualité na fo jume qualité na fo jume comme ça iketuga forme ani forme ketugo clété ako buto te clé est-ce que femme o te se ka ke voilà bon maintenant voilà o se ka ke c'est très bien donc to fera maintenant ni ketuga ni skin nero au kadier peut-être qu'on fait la parce que tu as skin peut se ka jaye yo furu mais ta kale fait tuguni il va puti dobi attirer ah Ibrahima là quand même c'est du sérieux oye ni ye kabako ko de quoi ay sigini o jare apuchi o nana jaye donc mu mo fasu wi mais bari ayo te se ka mana chai muso de kado yo eta te fu ebra sabani sagoni kade ziza non eta ebugo do iketo yesa mara tobe no ebugo do takala yo fait tuguni ebe kata ni sabara wore waso tumbu dore ndi solo dore ni dore tuguni o be jaye tuguni donc ça veut dire que biga nyana maya bege sisan no ka muso ni muso re ba exemple ta 2000 là parce que genre mina mu fere fiya muso gara tugu muso jarte te menanga nanga ina fo ça veut dire peut-être so ça e ga boten mani ga boten te ah o fena boten ni boten te no ga ta so par exemple ça il se mani do ça et tieni mani kula bon mais furu dabolo no furu dabolo no donc c'est ça furu dabolo no beauté de kama wa furu dabolo no jogo de kama ou furu dabolo no jume chenya ni fenu furu dabolo no jume de kama furu dabolo no jogo kama mais beauté voilà mais jogo de priorité mais edum fele sagoni e aputu do ni e pegele ni do c'est donc ça veut dire que bi shibe ba ibeta aputu do no fe ibe kla ta pegele do no fe mais ate fogi shibe ba ça par exemple ni docteur wi ga ni furata ça ba mo men shibe pegele furata la parce que ya ni bible ka tra yo Ibrahima idumia baba azeni de ba ina mu kama fe ameshiala andunga wakati ko fele osira sisa no kuma kunche kuma mba obulu ni ambalma be galon bila pour que anga furu be se ka meshila an be se ka to anga furu la to ga mina furu saba in chama ka boala furu saba ya ere ka jode quoi Nafisatu an mogo be o conseil la la me soroga e nyamla bon ni mi fo ne bore kan toujours mayni nyana ma fempe chene kanya chene bi laba pour que doga bo furu sayna furu fon fe be ga sirniya ta keme bishe ki be ga samayni a be ne be se ka fo galo chene tika foala galon ni galon semboala atobi den kwa choka na muso mani chen ni cleaner ye miye ki yere kwa ki yere ye kana muso ma na be nya akanya o damine no chen ka na ti nya i garjige be mine be ala dolo la ki ino kumbe me kana ke galo nyeme ni da neni te ne matani ni sira galon tige maro ente ni muso in soro e furu ko ni ya do galon ngoni ka bisa galon ka bisa ko ye chen cheni muso be nyoko na misika galon tige ka ko ke pour que ka furu sutra ka furu jidambo lu famu e furu kono nai me kata damne re ke e fendo e kasoro e toyi kana muso la atire no pour que ka la so la diabo ala kire ke samba e wore tibule ni muso tara soro ate no kon ba do kon ne chama mina ni konu ne de vraiment kana ni chien kana nu yere nu bina muso ni muso akati na ni yere so aka so bo akaba na mason abana ala mine tangi e koni i dusukun jele no ngani ala furu de fana do ala be mo obliga siraka ini mimeta mais ni nana ye ko ni ne ni najia ni ma warko foni ateson betani fe donc ibita warko golonte e warti ko ibina ni furu sai abina ne atna ben kwa kina ben ko imbe ya fotuga mina atete moka aramadi manake tugu cheni bilaba galon fleni galon te foshinya yere toroko yere nyani ko ka fo ambal machonya na nawdo musukola awado musukola ni kankele kan flate ke musukola bari jien ko ne shi bara de ko ako karsa ni dona ni furina be ala de deli nga sa kanto ni furin ko nano oye bonya ye oye sutura ye me ala ye furuda ay furu safanada mais ambalma chawka laje doron ka don ko muso te foshi muso ko wa muso te foshi mbalima muso mba ndogoni insinji ni yota dor iga furu abe meshila furu sa ko kuma anto o me Ibrahima aywa Ibrahima iga kuma kunche kuma d'accord mani o ka don wa foko ka foko kuma fudu do te quoi
et puis quand on a plateau comme il va faut kuma dɔrɔn tɛ ala bɛ b'aw ka dɔn k'a fɔ juste conseil de don bon u kana n'a ye fɛnɛ k'a fɔ ko pli hali ne bɛ ka kuma sama ko kuma unitulu kuma pɛrɛn-pɛrɛn ninnu tɛ kɔnɔ cɛ ni muso ka to ka ɲɔgɔn sama parce que dɔw t'a fɔ n ka plateau yɛrɛ ka fɛn na ta u bɛ tan est-ce que non o tɛ parce que hadamaden bɛɛ ni hakilina de don ne tɛ se k'i gun ka bɔ i hakilina kan ten donc f'a ka ɲɔgɔn sama de donc o ye hadamadenya yɛrɛ taabolo ye donc lamɛnbagaw k'a dɔn k'a fɔ et puis ne mun bɛ kuma musow kan kosɛbɛ parce que n tɛ n siɲɛ fɔlɔ plateau kan n tɛ fila n tɛ saba mais ni muso ko nana n bɛ kuma musow kan kosɛbɛ mais a kana k'u kɔnɔ ko n bɛ musow contre la non n tɛ musow contre la musow kɔni o yɔrɔ fɔ de sinon musow kɔni ko k'i b'u contre voilà i m'a ye juste conseil de don n'i y'a mɛn bi jamana musow de don tiɲɛ don n'i y'a mɛn bi famille kɔnɔna muso de don n'i y'a mɛn den ka barika muso de don a bɛɛ ye muso de ye du ka barika muso tiɲɛ don cɛ ka tiɲɛta mana bonya cogo o cogo muso kana sɔn a ka tiɲɛtali fitinin kana kɛ parce que bi hali n'i y'a mɛn bi ko den bɛ taa yɔrɔ la a fɔ k'a ka taa ba k'i sin a ye o tɛ dɔwɛrɛ parce que ba de ka fɛn ka bon kosɛbɛ donc n bɛ mun fɔ lamɛnbagaw ye u b'a fɔ ko défaut bɛ cɛw la mais musow fana k'a dɔn k'a fɔ cɛ mun bɛ na n kama ni nkalon ye nkalon ka natala furu kɛ bɛɛ dun b'a dɔn bi an fɛ yɔrɔ na bi furu caman bɛ sigi nkalon kan musow yɛrɛ b'o dɔn k'o bɛ ka kɛ bi n'o ko tile tilala k'olu sɔrɔ u kana n'a ta ka da cɛ kun u k'a dɔn k'a fɔ cɛ tɛ den fana b'a fɔ muso hakili ka dɔgɔ mais hakili tila fɛnɛ o ko wɛrɛ ayiwa vraiment donc musow k'a dɔn k'a fɔ u bɛ fɛn o fɛn kɛ cɛ mana ni minisiri ni furula cɛ ma ko minisiri a bɛ taa bila i la f'i b'a faamu n'a ko k'a ye milliardaire ni furula ma ko milliardaire don milliard b'a kun milliard t'a kun a b'a bila i la ni tilala ka n'i jɔ anw da la k'a fɔ k'a y'a fɔ ko milliard don an t'i lamɛn dɛ parce que i yɛrɛ kan ka maloya k'a dɔn k'a fɔ sa e yɛrɛ b'a fɔ ko cɛ ko milliard k'a bɛ nkalon sɔrɔ donc b'a yira e yɛrɛ sigira kun ko parce que ko milliard de b'a kun vraiment ayiwa faamuya sɔrɔla o la wagati kɔfɔlɛ o sera an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma maa minnu tun bɛ ka an lajɛ nin wagati in kɔnɔna na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo baro tɛ taa nin kɔ wa kuma yɛrɛ fana tɛ taa nin kɔ mɔgɔ kelen hakili kelen wa maa fila hakili fila hadamaden mana kɛ cogo o cogo kuma dɔw différence bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o ye wajibi de ye k'a fɔ an faw ɲɛna k'u ka sabali u ka dɔɔnin bɔ nkalontigɛ in na k'a fɔ anw yɛrɛ musolakaw fana ɲɛna k'anw fana ka sabali an k'a jateminɛ ne cɛ nan'i ma ni système ye a essayer k'a maîtriser o kan kan c'est à dire que diɲɛlatigɛ ye wagati ni kunkurunin de et puis furu fana ye mun ye badabada de don furu tɛ ko ni i sɛgɛnna ko gulokiba don ko n'i sɛgɛnna k'i b'a bɔ o kɔni o kuma fana ta a la mais hadamaden mana kɛ cogo o cogo bɛɛ bɛ fili ka taa i ka dɔnta de kan nkalon tɛ nafaba tɛ nkalon na nkalon bɛ kɔlɔlɔ de lase bunahadamaden yɛrɛ ma k'a fɔ an kɔrɔw ye ani an dɔgɔw ani an faw u bɛ don diɲɛ ko o ko la u ka don n'a ye tiɲɛ surtout furu ye fɛn ye ni a bɔra ala de yɔrɔ a barikalen de don donc an bɛ dugawu de kɛ faamuyaliko ɲuman ala k'o di an filɛlikɛ jama bɛɛ lajɛlen ma anw minnu yɛrɛ fana bɛ k'a fɔ ala k'a faamuyaliko ɲuman fana di anw fana ma donc an bɛ bɔ jɛmukan kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bye bye na ala sɔnna ma juma wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jani plateau sanfɛ bɛɛ lajɛlen bye bye